An balimaw an ka bi dɔn kibaru a bɛna wuli kibaruya min kan an y'a da u tulo kan kabini baara in bɛ jujɔn waati min na ka fɔ an ka jamana sariya sunba kura min kuma bɛ fɔla bi n'a ŋaniya taara furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ ko ka sariya sunba kura de dilan kabini nin kuma de fɔlen Mali jamana politikimaw bɛɛ wulikajɔw la dɔw y'a jira ka fɔ u jɛra n'a ye dɔw ko u ma jɛ n'a ye o hokumu de kɔnɔ hali politikitɔnw ka kulu dɔw tun sigira n'aw hakili b'a la kabini furancɛ fanga in bɛ jujɔn waati min na ka kɛ i n'a fɔ gwara dabaw hali ni a y'a sɔrɔ furancɛ fanga baaraw kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko opposition républicaine o kɔni lakodɔnnen tɛ nka baara o baara n'o bɛ fanga sinaw la nin kulu kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ o baara la an ko de ma ko cadre d'échange des partis politiques pour une transition réussie o kulu in kɔnɔ an ka jamana politikitɔnw caman ani yɛrɛmarakulu caman de b'a kɔnɔ kunnafoni fasirili bondaso min bɛ bɔlɔlɔ kan n'a bɛ kibaruyaw lase an ka jamanadenw ma an ko de ma ko Maliweb fasirili min kɛra an baaraɲɔgɔn Dawuda Dunbiya fɛ a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi kulu dɔw tun ka wulikajɔ barika bonyana a bɛ komi nin ko in bɛ ɲini kana kɛ wɔyɔ ye u yɛrɛw dama ni ɲɔgɔn cɛ a ko kabini Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga paro na ko politikitɔnw caman bɛ yen u farali min kɛra ɲɔgɔn kan laɲini wɛrɛ tun t'a la ka se ka furancɛ fanga in nɔbɔ a kana se ka an ka jamana bɛɛ min jujɔn na anw fɛ Mali kɔnɔ malidenw ka wulikajɔ kɔfɛ ni maa caman de bɔnɛra u ni na wulikajɔ min kɛra san 1991 fo ka se san 1992 ma furancɛ fanga marabaw kana se ka u kan tɔlɔmini o de senfɛ politikimaw caman de farala ɲɔgɔn kan ko ka kɔlɔsili kɛ walasa sɔrɔdasiw kana se ka bɛjɛ fanga kari an ko min ma ko démocratie nka ko ni wulikajɔ min kɛra politikitɔnw fɛ ko maa caman tun b'a la olu ta tun tɛ démocratie ko ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu kungolo bɔra tile kɔrɔ taaminɛ bosira olu la jɔyɔrɔ t'u bolo bilen Ibrahim Boubacar Keita ka fanga paro na wa o yɛrɛ tɛ balola bilen taayɔrɔ t'u la k'u taara fara ɲɔgɔn kan ka taa démocratie de k'u ka bereminɛ kala ye nin ye Dawuda Dunbiya ka ɲɛfɔli ye ko ka maa caman bɛ démocratie kuma fɔ bi wulikajɔ ni dabali ni fɛɛrɛw bɛ tigɛlaw fɛ ka malidenw lafitinɛ k'u bila an ka jamana furancɛ fanga waati latɛmɛ fanga ani donatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba Colonel Assimi Goïta ka fanga maracogo la k'a sɔrɔ olu yɛrɛw tun bɛ fanga la waati min na ko bɛɛ y'a nankarila Mali kɔnɔ yan bɛɛ lajɛlen b'o joona ko n'i ye Assimi Goïta ka san 2 mara lajɛ bi jamana ɲɛmɔgɔya la k'a ye cɛsiri min kɛ a ye min yira malidenw na Dawuda Dunbiya y'a jira k'a fɔ a bɛ ɲini ka na san 30 bɛɛ y'a latunu ka d'a kan malidenw tun bɛ bisigi min kɛ ni Assimi Goïta ye k'a bɛna marifa fanga de cɔngɔ an kunna k'o kuma in ye ngalon kuma ye wa ko siga kɔni tɛ min na a bɛ fɔ min ma ko l'échec généralisé de la classe politique ko politikimaw bɛɛ de dɛsɛra olu minnu tun ye malidenw ka danaya sɔrɔ ninnu tun ye layidu caman de ta malidenw ye ni o kɛra sabu ye malidenw yɔrɔw bɔra k'u suganti o sugantili min kɛra ninnu ye jamana ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔw sɔrɔ nka min ye an ka jamanadenw yɔrɔw bɛ laɲini min kɛ i n'a fɔ marako ɲuman ka se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ ko nin politikimaw ye mauvaise gouvernance de congo Mali kɔnɔ ale t'a sɔrɔ n'i y'a sɔrɔ e ni fanga marabaw tɛ kunkilenna kelen ye e t'i ta sɔrɔ Mali kɔnɔ an ko min ma ko l'affairisme le clientélisme ko de cayara kosɛbɛ san 30 tɛmɛnen ninnu kɔnɔ ko ni politikimaw bɛ fara ɲɔgɔn kan kulu kɔnɔ bi ko ka Assimi Goïta wele walima ka Assimi Goïta bila a ka bɛɛya sinsin Mali kɔnɔ a kana se ka bɛɛya nankari ko maa wɛrɛ tun bɛ se ka nin kuma fɔ nin kuma in fɔli n'i ye politikimaw ye k'a fɔ k'a bɛ komi jamanadenw yɔrɔw ka yɛrɛmarakulu n'an ko o ma ko société civile o société civile kɔni tɛ balola bilen nin bɛ olu ka bolodɛsɛ de kofɔ sinon ko ni politikimaw bɛ bɔ ko laɲini foyi tɛ olu la jɔyɔrɔ ko kɔ u bɛ mankanw ci ni mankanw cira a bɛ kɛ sabu ye maa min bɛ fanga la ko ale bɛ to kɔfilɛ ɲɛfilɛ la a laban b'u suganti nka ko ni a y'a sɔrɔ jamanadenw ka yɛrɛmarakuluw jɔra politikimaw bɛ nin kuma minnu na ko kuma ninnu tɛna se sɔrɔ ko mun de kan ka kɛ sisan ɲininkali la walasa baara minnu bɛ yen ni o baara ninnu jɛngɛnen o ka latilen a jirala k'a fɔ a fɔlɔ ye min ye ko ka ja kura di an ka jamana politikimaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu jɛlen don wa ni politikimaw yɔrɔw bɛ se ka danaya ɲini malidenw yɔrɔ la bi o tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu b'u tu la ni maa juguw don taɲininaw don
n'an ko ma ko des politiciens corrompus k'u yɛrɛ damaw bɛ se ka olu labɔ n'o kɛra bɛɛ a bɛ kɛ sababu ye ka malidenw bila ka da u la nka n'o ma kɛ bɛɛ anw yɛrɛw hakilila ka fɔ politikimaw bɛɛ de ye kelen ye ninnu kɔni k'u tɛ saliya ka da kan u bɛ ko bɛɛ lajɛlen de kɛ walasa furancɛ fanga baara min bɛ senna an ka jamana kɔnɔ u ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ wari ko ni n'u ye jɔyɔrɔ sɔrɔ dɔrɔn a banna u yɛrɛw ka yɛrɛmarakulu n'o ye cadre d'échange des partis politiques pour une transition reçue ni politikitɔnw ni fangaɲinikulu caman de bɛ nin kulu in kɔnɔ ka se ka furancɛ fanga nɔbɔ a kana se ka bin malidenw kan o kulu de kɔnɔ a bɛ i n'a fɔ da wulila sogalama ye waati min na jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ye ŋaniya ta kɛ ko ka malidenw wele hakili jagabɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali hakili juru caninenw u ka sigi ka miiri kɛ min bɛ tali kɛ an ka jamana sariya sunba o dangɛnɛmayali la an ko min ma ko nouvelle constitution de la République du Mali maa dɔw taara o baara la maa minnu fana nana suganti dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ko maa dɔ de sugantira nin parti politique tɔn ninnu cɛla i n'a fɔ PS yelenkura ɲɛmɔgɔba Amadou Koïta ye sugatili min kɛra ko politikimaw y'a jira k'a fɔ janfawale de bɛ jamana marabolo ɲɛmaw kɔnɔ ka ɲɛsin olu ma ko n'i y'a ye olu ka kɛlɛ jetura Amadou Koïta sugantira k'a bila kulu kɔnɔ kulu min ka baara bɛna kɛ k'an ka jamana sariya sunba kura ka dangɛnɛmaya malidenw kunna k'olu dalen don a la k'a fɔ laɲini foyi t'o la nanzarakan na a bɛ fɔ min ma ko diviser pour mieux régner i n'a fɔ fanga dɛmɛnɛnw tun b'a kɛ cogo min na ka malidenw yɛrɛw kun kari ɲɔgɔn na waati min na aw bɛ mankan wuli o y'a sɔrɔ waati taara ko Amadou Koïta sugantili min kɛra politiki tɔn bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ i n'a fɔ Kodem kɔni y'a jira k'a fɔ olu ta joona bi u ta joona sini wa ni fanga marabaw ye nin baara kɛ ko a ɲɛna u kɔni y'a jira duniyama la k'a fɔ an bɛ don min i n'a fɔ bi cɛsiri ni wulikajɔ minnu b'olu la ko a kɛra danganiya de kɔnɔ wa olu na t'u ka sirajan taama la kabini jamana furancɛ fanga waati latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba colonel Assimi Goïta kɔni ye sugantili kɛ ka bɔ fanga sinaw yɔrɔ la a kɛra sabu ye bi u ka tɔn kɛrɛnkɛrɛnnen min cogolen bɛ n'an ko a ma ko cadre des partis politiques pour une transition reçue ko tɔnkulu caman bɛ yen minnu bɛ u fosi la i n'a fɔ kunungo an ye kibaruya sɔrɔ ko Hussein Amion Gindo yɔrɔw ka tɔnba dɔ bɛ yen o tɔn yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ale tɛ taa sariya sunba dilanlen sira ka kura ye k'olu t'a la Imam Mahmud Diko ka semasi y'a jira k'a fɔ ale t'a la sema maaw y'a jira k'a fɔ olu t'a la ninnu bɛɛ dun ye tɔnba de ye Mali kɔnɔ yala mun de kɛra o hukumu de kɔnɔ alliance jigiya kura maaw minnu y'a jira k'a fɔ olu da tɛna don ni sariya sunba kura in dilanli la ko ninnu bɔra ka ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ malidenw ye ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ta kɔ bi ta ɲɛ olu kɔni tɛ cadre d'échange kulu tɔnden dɔ ye ka da ka janfaw kɛra jigisigi ni layidu minnu tun bɛ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ja k'u bɔra kalama k'a fɔ maa dɔw bɛ yen maa minnu bɛ yen ni taɲininaw don jɔyɔrɔɲininaw don n'u welela bɛɛ u bɛ taa ka taa lamɛnli kɛ ko maa bɛ se ka nin faamu cogo di maaw ye wulikajɔw kɛ ka cɛsiri ni dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛ ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in paro fanga in bɛ paro waati min na maa minnu yɛrɛw tun ye fanga in baarakɛbaw ye i n'a fɔ Amadou Koïta ale tun ye minisiriya kɛ ka kɔn fanga paro ni ɲɛ ko Amadou Koïta in de filɛ ka suganti furancɛ fanga ɲɛmɔgɔbaso fɛ ko yala yɛlɛmali kɛra wa ka fɔ maa minnu tun bɛ maaw kɛlɛ sisan ka fiɲɛ kunnama seri maaw kan n'an ko a ma ko gaz lacrymogène ko olu de sugantilen filɛ k'u k'an ka sariya sunba kura yɛlɛma a mana tigɛ da o da la Hussein Amion Gindo n'a jɛɲɔgɔnw n'u bɛ alliance jigiya kura la ko ninnu ka tɔn bolofara dɔw y'a jira k'a fɔ olu sen tɛ cadre d'échange ka baara la bilen cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a fɔra ko tiga wɔrɔnkɔ o de kuma ka ca ni a y'a sɔrɔ kuma bɛ maa min kun kan n'a tigilamɔgɔ bɛ balo la o tɛ maa wɛrɛ ye Amadou Koïta min kɛra minisiri ye Ibrahim Boubacar Keita tile la wa a bɛ furancɛ fanga in degunna bi kosɛbɛ k'o de welela ka don jamana foroba ca ani jamana foroba sariya sunba danganɛmayali la kura ye tɔnkulu kɔnɔ an ka ɲininkali sera a ma bɛnkuma don kibaru tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛnkuma n'a baaraɲɔgɔn radiyow bɛɛ lajɛlen Mali dugumisɛn ni dugubaw kɔnɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Amadou Koïta ye ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kan ye mun de kɛra nin ko in sabu ye mankan min bɛ ale nɔfɛ bi a jɛɲɔgɔnw kɔni furukulen don u nisɔngoyalen don a ye taali min kɛ dɔw yɛrɛw y'a jira k'a fɔ a ye min kɛ ko nin tɛ Amadou Koïta siɲɛ fɔlɔ ye ko n'aw hakili b'a la ko Amadou Koïta tun ye mouvement citoyen tɔnden ye o mouvement citoyen min kɛra sabu ye ka général Amadou Toumani Touré ala ka hinɛ la bi n'a fatura k'aw dɛmɛ a ka fanga sɔrɔ k'o fanga sɔrɔlen Amadou Koïta nana dɔn malidenw fɛ wa waati min na Amadou Toumani Touré ka fanga paronen kɔfɛ ko Amadou Koïta de bɔra Amadou Toumani Touré kɔ
hali a itali min kɛ Senegal jamana kan ko maliden dɔw taara ka taa Général Amadou Toumani Touré ɲininga a ɲiningale k'a ye kumaw fɔ kuma minnu bɛ ni tɔngɔnɔ kumaw don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin a yɛrɛ masuruyamaw n'a kɛrɛfɛmaw ma i n'a fɔ Amadou Goïta ko ninnu ye janfa wale min ta ka Amadou Toumani Touré sɛgɛrɛ a ka fanga paroni min kɛra k'u y'a to a kelen na wa Amadou Goïta in taara Ibrahim Boubacar Keïta fana nɔfɛ a ye gɛrɛli min kɛ yan'a ka gɛrɛ hali Ibrahim Boubacar Keïta la ko a tun bɛ Soumaïla Cissé de nɔfɛ fanga ɲini baaraw nɔbɔli tako fɔlɔ minnu kɛra fanga sinamatɔw ka kulu n'an ko a ma ko opposition républicaine ko kuma lasela tun don waati min na Ibrahim Boubacar Keïta ye fanga sɔrɔ o ye bolobɔli min k'a nɔfɛ k'a ye Soumaïla Cissé n'a baaraɲɔgɔnw janfa ka taa Ibrahim Boubacar Keïta nɔfɛ ka Soumaïla Cissé to o Amadou Goïta in nana suganti ka kɛ minisiri ye Mali kɔnɔ o minisiriya in forilen hali a ma bɔ karila ka dɛnɛn sɔrɔ ko hali Ibrahim Boubacar Keïta ma da maa minnu ye cɛkɔrɔba in ka fanga baro n'an ko ma ko Comité national pour le salut du peuple et le peuple malien a waati ninnu tun wele tɔgɔ de tun ye nin ye hali n'a y'a sɔrɔ sɔrdasiw ka nin kulo in tɛ balola bilen Amadou Goïta in k'a ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga paronbaw de k'a teriye bi ninnu de filɛ k'a wele a sen donni min kɛra an ka jamana sariya sunba kura tali baaraw la a jɛɲɔgɔn minnu tun bɛ ni olu yɛrɛw kɛra sabu ye ka Amadou Goïta dɛmɛ a ka se ka wulikajɔw caman kɛ o ye cadre d'échange des partis politiques tɔndenw de ye ko a k'olu janfali min filɛ nin ye Amadou Goïta fɛ ko dugumɛnɛ sɔnkɔrɔ ye kini ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Amadou Goïta min ka lahalaw kuma fɔra bi an tɛ fara ɲɔgɔn kan an ka Amadou Goïta lamɛn wa hali ni a y'a sɔrɔ an ye nin kibaruyaw bɔ kibaruya lase sɛbɛn min kɔnɔ an k'o ma ko Mali Web Dawuda Dunbiya ka lase don Amadou Goïta ko di makɔrɔbaw an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'a ka jaabiw lamɛn wa hali ni a y'a sɔrɔ kuma dɔ la bamananw ko binbaga dalankolon tɛ a ye kɔrɔfɔ min fɔ o kɔrɔfɔ filɛ. Ka ɲininkali diyara n ye effectivement il y a 3 semaines ni ma fili cadre min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma cadre de concertation entre le ministère de l'administration territoriale et partis politiques an ye ɲɔgɔn ye nka dɔw ye wele bila ma an ka na an ka kuma kan kun kan ka kɛ mun kan fɔlɔ o ye référendum ko min bɛ yen n'o ye réforme institutionnelle ani fana chronogramme parce que n'i y'o fana fɔ i bɛ kuma chronogramme kan donc a don an taara a ɲɔgɔn ye kɛra basigi kɔnɔ a kɛra bonya kɔnɔ cadre an taara cadre tɔgɔ la a don bon an ka regroupement tɔgɔ la parce que cadre bɛɛ tun tɛ yen dɔw ma taa mais an kɔni ko an tɛ politique de chaise vide kɛ parce que n'i welela kuma o kuma min bɔ ale min b'i bolo i ka t'o fɔ i ka hakilina ka dɔn i ka miirina ka dɔn n'a taara ba la ni ɲuman don tant mieux n'a ma kɛ fana a kana fɔ ko i y'i mankun tuma min na jamana mɔgɔbaw la aw ka hakilina di donc an taalen a yira l'an na k'a fɔ ko avant projet min proposera ko jateminɛ ka kɛ référendum bɛ se ka organiser cogo min na a fɔra an y'o don fana k'a fɔ ko commission dɔ bɛna sigi fana min bɛ avant projet min proposera par rapport à la nouvelle constitution o fana bɛ se ka mɔgɔ caman hakili ta cogo min na hakilina ta cogo min na plutôt pour que k'o bɛɛ finaliser ani an ka se ka kalataw boloda pour que référendum bɛ kɛ cogo min na an y'a fɔ k'a fɔ bon an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana nin y'an bɛɛ de ta ye hakilina ni miirina fɛn o fɛn bɛ se ka na ni jamana basigi ye n'o bɛ se ka na ni jamana ɲɛta ye n'o bɛ se k'an ka démocratie renforcer n'o bɛ se k'an ka institution consolider o tɛ maa ko ye o ye jamana ko de ye an b'o de fɔ parce que n'i bɛ politique fana kɛ tubabukan n'a fɔ ko faire de la politique c'est servir son pays a tɛ kɛ dɔwɛrɛ kama o i b'a kɛ pour que k'i ka jamana i seko n'i damayira ye min ye ko k'i ka jamana ye donc n'i welela jamana kɛnɛ minnu kan a ka kan i ka taa an taara an ye foli kɛ an welela min na parce que i b'a dɔn kuma waati dɔ tun kɛra kuma dɔ la a cadre ni kun suspendra a tilala ka lakuraya a tɛ san kelen bɔ donc o dun man ɲi démocratie la an n'an hakilinaw tɛ kelen ye n'an ka kow tacogo tɛ kelen ye jamana ni y'an bɛɛ de ta ye n'an sigira ka kuma o kuma sen fɛ a bɛ se ka na ni compromis dɔw ye compromis bɛ se ka consensus dɔw di donc a reprise kɛlen an y'o foli kɛ k'a fɔ fana bon chronogramme min kun présentera na a chronogramme ko élection 5 ani référendum n'o ye référendum bɛ kɛ fɔlɔ conseil communal bɛ kɛ conseil de cercle bɛ kɛ conseil régional bɛ kɛ ani présidentiel donc n'i y'a ta je crois k'a bɛ taa fo 5 bɛ wɔɔrɔ la chronogramme kɔnɔna na kun fɔra ko référendum bɛ kɛ mois de mars kɔnɔ o fana na loi électorale dɔ kun adoptera loi électorale n'o ye sariya sun ye kalataw bɛ organiser sariya sun min bɛ a jateminɛw bɛɛ kɛ
bon baro gela do kundono la mais après sente en wele antara kata wele jabi en observation doke anta fo kan observation betara en compte mais do tara la o ya to sariya min tara ani fuli ta ka ɲɛ sama anta fo ka fɔ ko sariya min ka fɔ kan ya 100% ala kelen dɔrɔn ka fɛn bɛɛ ka ɲi mais caman fɛn caman yɛrɛ la min ya nimisi wasa bon gɛlɛya dɔ fana nana don a kɔnɔ tuguni n'o ye mun ye parce que sariya kɔnɔna na a fɔra ko EJ kan ka sigi n'o ye autorité indépendante de gestion des élections o sariya kelen kɔnɔna na a fɔra ko parti politique ani société civile k'olu kan ka ma parti politique kan ka maa 4 di société civile kan ka maa 3 di bon k'u ka maa tacogo a sugandi cogo k'olu yɛrɛ b'o déterminer malheureusement o taara laban tirage au sort la o tirage au sort cadre tɔgɔ la n'an ka regroupement EPM ne yɛrɛ ka parti socialiste an ma sɔn ka participer tirage au sort la parce que anw fɛ jamana ko ka bon tirage au sort ko ma dɔw yɛrɛ ko parti politique welela de k'u ma bɛn ko de la ko tirage au sort proposé la bon a ma kɛ ten parce que ne participera à réunion na lettre min cira ma n y'a lettre jaabi n ka parti tɔgɔ la réunion kɛra don min na n participera réunion fɔlɔ la réunion filanan min fana kɛra n participera o la réunion lettre cira ma k'a fɔ ko loi électorale ka adoptera EJ bɛna sigi EJ sigili kɔnɔna na sariya sun ye nin de fɔ o b'a ɲini an fɛ an ka hakilina di lettre kɔnɔ parti politique ka mɔgɔ 4 bɛ taa cogo min na donc EPM yɛrɛ kɔnɔna na anw ye réunion kɛ k'an ka réponse harmoniser quoi an ka parti minnu b'a kɔnɔ an ka proposition kun kɛra min ye maa 4 min bɛ ta a ka ta regroupement kunda donc n'o ye regroupement lajɛ u ka maa 1 ta regroupement kunda donc hali ni regroupement ka ca ni 4 ye ni regroupement in bɛɛ ye dossier déposé ça appartient maintenant à l'état même ka dépouillement kɛ k'a lajɛ maa 4 bɛ ta kɔnɔ parce que i b'a dɔn CENI tun bɛ sigi ka kɔrɔ o tun ye mɔgɔ 15 ye mɔgɔ 5 tun bɛ bɔ opposition na mɔgɔ 5 tun bɛ bɔ majorité la mɔgɔ 5 tun bɛ bɔ société civile la o ko majorité ni opposition ko tɛ yen bi parce que fanga min bɛ yen a ma ta kalata sira kan n'i y'a mɛn ko majorité o b'a sɔrɔ jamanadenw de danaya da dɔ kan min taara nin taara événement coup d'état de sen fɛ donc a ma ta sariya kan ma tɛ se ka ko opposition bɛ yen majorité bɛ yen donc transition de ye waati ye bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan tuma min na min y'a to majɛ min y'a to ne coup d'état nana parce que an y'o de fɔ coup d'état mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw nana an tɛ se ka coup d'état justifier i b'a dɔn anw yɛrɛ on a toujours condamné le coup d'état on va condamner toujours le coup d'état parce que c'est un crime imprescriptible mais ni min kɛra fo ka ban jamana taabolo la a ka kan an ka jateminɛ mun de y'a to a kɛra malgré que sariya ko k'a fɔ n'i y'a kɛ yafa tɛ k'i ma diɲɛ fɔ lahara donc pour que o ɲɔgɔnna kana kɛ tuguni processus de don a kɛra an kɔrɔ kuma dɔ la ko la démocratie était un processus irréversible mais on s'est rendu compte que en espace de 10 ans il y a eu 3 coups d'état ça veut dire qu'il y a quelque chose qui ne va pas donc n'o kɛra o tɛ dilanni dusu ye o dilanni hakili de ye donc vraiment an taara o la an ka hakilinaw di après o y'an wele ka na an taara salle kɔnɔ k'a fɔ ko hakilina minnu dira parti minnu y'a jaabi n'i ma fili a don ko parti 200 ni 50 de kɔ min bɛ yen nɔ ko parti 100 ni kɔ de ye jaabi kɛ u ye pourcentage bɔ o ye jaabiliw senfɛ minnu ka hakilinaw kɛra kelen ye 60% ko k'a ta parti minnu représenté len don minnu ka représentativité ka bon o kɔrɔ ye wasadenw bɛ minnu bolo ani conseil bɛ minnu bolo c'est vrai dɔw b'a fɔ u ka mandat banna mais a mana kɛ cogo cogo jamanadenw de tun ye danaya da u kan dɔw fana ko ka taa regroupement na dɔw fana ko bon ko ministre k'a fɔ parti bɛɛ ka dossier déposé olu yɛrɛ ka mɔgɔ 4 t'a kɔnɔ donc ko proposition dɔ bɛ yen nɔ ko parti 5 ou bien 5% olu ko ka kɛ tirage au sort ye a don anw yɛrɛ yɛlɛla parce que pour nous là n'i ko k'i bɛna autorité indépendante sigi bon o tɛ se ka kɛ tirage au sort la mais a kɛra o de kɛra minnu taara maliyɛnw de don mɔgɔ dɔw fana b'a la minnu b'a ko ɲɛdɔn an b'a ɲini ala fɛ ala k'u ka baara kɛ ka ɲɛ donc a kɛra tan de a ma kɛ i n'a fɔ k'u y'an parti politique wele de a ye na a ye bɛn ko la an ma bɛn ko la o de la ni décision taara donc il faut que maliyɛnw k'a faamuya a kɛra tan de mais jamana ko don maintenant loi électorale ko ni EJ sigira ko yanni référendum ka organiser ko EJ demandement bɛɛ kan ka sigi kalo 6 yanni élection cɛ bon EJ yɛrɛ mɔgɔw est-ce que o ye baara daminɛ ma mɛn kosɛbɛ or chronogramme kɔnɔna na a fɔra ko référendum bɛ kɛ mois de mars si je ne m'abuse a fɛnkɛ tɛ kunkolo la bilen an bɛ pratiquement janvier banna an bɛ février kɔnɔ yanni tile 2 cɛ donc ça veut dire que EJ demandement ma sigi sauf si n'o bɛna loi modifier ka dɔ bɔ a délai la mais an ma da la min fɔra est-ce que a bɛ se ka bɛn o ma de deux fana anw ye min fɔ a don réunion senfɛ an ko yanni an ka wele ka na k'a fɔ k'an ka kuma référendum ko kan référendum yɛrɛ bɛ kɛ ni bataki min ye f'an k'o dɔn fɔlɔ parce que anw ko anw hakilina ye min ye an y'a fɔ fana an bɛ segin k'a fɔ réforme institutionnelle
kuma waati bɛɛ y'a kɛ kuma ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na n'a kɛra transition kɔnɔna na a bɛ bisigi caman ban a bɛ bisigi caman ban bɛɛ b'a dɔn fana réforme institutionnelle ni n ko n bɛ kuma o kan nin tɛ o fɔlɔ ye k'a fɔ a laɲinina jamana nin kɔnɔ a laɲinina depuis maa si m'a miiri ko coup d'état bɛ kɛ Mali kɔnɔ parce que Alpha tun y'a laɲini k'a fɔ k'a bɛ révision don o kɛra en 2000 ni ma fili donc o y'a sɔrɔ Mali yɛrɛ tun ye référence de en Afrique anw de tun bɛ cité comme modèle et exemple de démocratie en Afrique mais faamuyabaliya donna la Alpha a renoncé ala ka kina Amadou Toumani Touré la o fana ka fanga kɔnɔna na a ka deuxième mandat tɛmɛnen parce que tuma dɔ la n'i ko bɛ réforme kɛ k'i to fanga la surtout n'i bɛ farafinna a bɛ fɔ k'i bɛ k'a kɛ de pour que i ka troisième mandat ɲini donc ale ye kari sigi n'o ye comité d'appui aux réformes institutionnelles n'o ɲɛmɔgɔya tun bɛ ministre Daba Jabara bolo n ka bonya b'a yɔrɔ kosɛbɛ bɛɛ b'ale dɔn dɔnniya b'a la sariyako la jama force vive bɛɛ welela n t'a fɔ n ko bɛɛ sɔnna a ma 100%. Même Dieu n'est pas unanime. Mais il y a qui m'a dit il va sur biconoton, faut biconoton duru, ou le kunjera na barai. Pour que fana kasega bisiki be voilà. Amant tout truc mais a décidé qu'à faut ko révision constitutionnelle, on élection présidentielle, on veut coupler. Donc moi aussi qu'on t'a faut ko avec aké troisième mandat ni kama. Parce que l'élection présidentielle premier tour, nous le référendum couplé là, ça veut dire qu'avec un mandat kumbana, oui, mon candidat au Lubna. Donc malheureusement, on a commencé qu'à coup d'état dans nos cas. On a fait le coup d'état le plus stupide de l'histoire de notre pays, mais qui era le 22 mars 2012. Alors quand il a président Ibrahim Bokar qui était là, on a folie bayoro, on a bonia bayoro. Afin à Nini, car révision ni que, faut chien fla, mettre ta peau que le ministre est comme maintenant. Oui, à Nini, Gelea Donala, quand le boy est au premier ministre à la Kahina là, à la Kahina Ibeka Farana. Donc on a commencé qu'à boire cela fait. Donc ça veut dire quand même que besoin bi. Ouais, dialogue national inclusif na Kelly. Les Maliens chama participera, l'entend on va participer mais Maliens clouement chama kera donc on participer, mais nous on participer fana au cas résolution. Ils se reconnaissent dans les résolutions et recommandations. Au cours de Djabi Mounou Bora Kono, Malion de Sigara Kakuma, au Djabi Mounou, Numa Mounoumbala, Oubé, au Numa Nouveau, au Lapasa. Donc, au Konana, à Forafana Koka révision constitutionnelle. Coup d'état est réglé le 18 août. CNSP a déclaration follow. Au Koko, déni résolution et recommandation. Ko Yomununta, Koulou Fanabo, au Lab. Au respecter nos corées au beau labatu bon pour la concertation qui est là assise ou n'anaké assise ou là en matala mais je m'en ai donné c'est là comment je crois qu'assise ou fana konnana ne peut mis mais follow yaninga document oui à forana quoi ça si fana ko révision constitutionnelle mais après des documents là-bas oui au document ko non ko nouvelle constitution. Bon, vraiment, en Koko yani, on a fait un référendum fort, on a bien follow, on a bien texte on a bien fait est-ce que révision constitutionnelle de Béké ou bien nouvelle constitution. On connaît qu'il y a un cadre qu'on a. Regroupement chama mais les partis n'avons pas parce que cadre fera j'ai coulé dans chama union sur un mode opérateur de décision fin d'obé en bébé béaka adobe va sur do te jenaye mais au tabali ba la communiquer do là il va sur parti do ne communiquer be publier ou va faut ko parti to kana kala parce que ma jeni yoro doy mais au te boka la bouchi donc comment do là décision bêta de façon majoritaire donc au de do quoi donc je crois que do ko kulu t'a fait réforme yɛrɛ ka kɛ olu ka laɲini ye min ye an ka taa essentiel la n'o ye engagement taara k'a fɔ ko retour à l'ordre constitutionnel pour que kalataw ka se ka kɛ ka ɲɛ et que retour à l'ordre constitutionnel est sanctionné par les élections présidentielles n'o juru dɔw fana ko anw bɛ sira min kan n'o ye EPM ye anw ko bon anw sɔnna le réforme ma mais révision constitutionnelle anw sɔn b'o de ma anw tɛ sɔn constitution courant parce qu'on ne voit pas la nécessité k'a fɔ k'an bɛ taa constitution courant la c'est vrai n'i y'a ta sariya kunda ali révision constitutionnelle autorité mun be bi olu tse ko kɛ wa constitution fana be bi no ye constitution de 92 ye mais février 25 février 92 ale ma fɔ a kɔnɔna na article bɛɛ fo kana se article 121 na ale ma fɔ a kɔnɔna na k'a fɔ k'ale bɛ falen ale ko ka yɛlɛma de bɛ k'ale la dɔw b'a fɔ an ye kuma dɔ la ko a ko pourtant quand 91 ko transition de kundu ko pourtant ko constitution kura dilanna o kuma effectivement c'est vrai. kuma dɔ bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan kabini dɔgɔ furancɛ in bɛ jujɔn waati min na kuma in bɛ an balimamuso dɔ de kun kan an ko min ma ko Aminata Diko kabini nin ma kofɔlen yɛrɛw bangina ne ma da la k'a fɔ
a kungan ko kibaroya dela ka bonya ka nin bɔ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ aw hakili b'a la mankutu tiɲɛ min kɛra bunti jihadi wale kɔfɛ ko ni Aminata Diko in de bɔra a waati ka se ka Faransikaw ka kibaruya laselaw ka baaraw danginamaya Mali jamana kan o kɛra bunti ko n'i y'a ye Aminata Diko taara duniya tɔnsoba ka kɛnɛ kan ka taa kuma Mali tɔgɔ la fo Mali jamana kantigiw ka taa sɔrɔ yen ko a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a ye min kɛ salongo o de jara ka d'a kan jateminɛw bɔra ka ko Aminata Diko min ye nin kuma kɛ ko a bangebaw tun ye Amadu Tumani Ture masurunyamabaw ye wa min ye jamana forobaca baarakɛbaw do a jirala ka fɔ Aminata Diko min ye Mali mankutu tiɲɛ nin togo la a furucɛ ko de ye Sheriff Haidara ye n'a fɔra Sheriff Haidara Basanden ko tɛ Bangoni Sheriffukɛ ko tɛ Haidara min ni ale ye parti politique kulu tɔn ɲɛmɔgɔ ye an ko min ma ko PDS n'o fɔra o bɛ Amadu Tumani Ture jɛɲɔgɔnkɔrɔw ko fɔ o PDS ɲɛmɔgɔba o furumuso de do ko hali Aminata Diko a woloba ko fana tun ye an ka jamana wasaden ye Douanza mara la hali o ma mɛn kosɛbɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'a fɔra o Aminata Diko in de bɔra Mali jamana kantigiw ka cɛsiriw kɔfɛ ka taa kumaw fɔ kuma min bɛ kɛ sabu ye k'an ka jamana mankutu tiɲɛ kunnafoni fasirili bondaso kunnafoni laselaw y'a jira k'a fɔ Mali kɔnɔ ni maa min ka girin i bɛ ko bɛɛ kɛ an ka jamana la fɛn tɛ bɔ a la ko ni a y'a sɔrɔ nin tun ye maa ye Mali kɔnɔ maa min ni a somaw dɔɔnin tɛ a yɛrɛ ka wulikajɔ ma bon kosɛbɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ko bi tun b'a sɔrɔ an ka jamana jo sariya tigilamaw ye kiiri sɛbɛn bila ka taa i nɔfɛ an ko min ma ko mandat d'arrêt ko an bɛ don min na i ko bi ni a y'a sɔrɔ fɛn kan ka kɛ Aminata Diko de kan ka wele an ka jamana jo sariya matarafabaw fɛ kabini bi ka kiiri a ye tali min kɛ dunuya tɔnsoba ka kɛnɛ kan Mali jamanadenw yɛrɛw ka yɛrɛmarakulu tɔgɔ la n'an ko ma ko société civile ni o société civile yɛrɛ ɲɛmɔgɔba bɔra ko o ngalontigiya a ye tali min kɛ kɛnɛ kan ko ɲangiw kan ka taa a kana ɲɛfɔli kɛ ko a kan kana ɲɛfɔli kɛ malidenw ye o ɲɛfɔli in tɛ taa bɛɛ ni jo sariya tigilamaw ma nɔbɔli kɛ Aminata Diko la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw malidenw kɔni degunna bi kosɛbɛ hali an kɔrɔkɛ an baara ɲɔgɔn don a bɛ lase kɛ an ka jamana kɛnɛrɛ kunnafoni di bon kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ lasew kɛ kunnafoni di balan kɔnɔ an ko de ma ko Daba Tunkara ɲiningalen a ye ɲɛfɔli min kɛ a bɛ komi Aminata Diko ye nin baara min kɛ a kɛra jigitigɛ waleba de ka ɲɛsin malidenw ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw yala ne ni aw an tɛ fara ɲɔgɔn kan an ka Daba Tunkara lamɛn wa dusukasi ko min ye malidenw sɔrɔ Daba Tunkara ni an baraɲɔgɔn Seydou Umar Traoré n'an ko a ma ko journaliste Seydou ninnu tun ye dadon kɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔlen in ka kuma ma Daba Tunkara bisimila i da sera muso min do a ma ko Aminata Diko journaliste di k'a dɔn faden jugu faso jugu i k'a dɔn awa galama ku journaliste di k'a dɔn surandɛrɛ a jolima de ka gowa a dabo de ka kunna wa journaliste di k'a dɔn maa si t'a dɔn nin dennin in bɔra diɲɛ jamana min na ni ka taa Nations Unies ala tɛ sɛbɛnnikɛla ko ayi o to kan'o fɔ e k'a to ten sa a bɛ ɲɛ o Maliden don Maliden ala tɛ sa ɲininkali de bɛ kɛ est-ce que Ivoirien tɛ ou bien Nigérien Aminata Diko journaliste di k'a dɔn nin dali yɛrɛ de sɔrɔ conseil Nations Unies ka kɛnɛ kan min ye ba ɲumankɛ minnu bi jamana kɔnɔ ani hinɛtɔnw k'olu de y'ale yamaruya a kana kuma olu to a la journaliste di k'a dɔn kɛnɛ ɲɛnama o bi kɛ nka sariya ye min ni min fɔ journaliste di k'a dɔn tɔn minnu bɛ yen n'u donnen don jamana kɔnɔ gouvernement b'a kalama ni maa kan ka bɔ yan ka taa kuma olu to a la a bɛ fɔ gouvernement ye karisa bɛna kuma i k'a dɔn société civile to a la journaliste di k'a dɔn u t'a dɔn u ma bɔ a kalama fo kuma min u selen kɛnɛ kan muso in sina ka bɔ dibi la ten barakata journaliste di ka n'i sigi u ko nin bɛna kuma Mali société civile to a la sɛbɛnnikɛla ko maa ma bi délégation na bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ɲininka nin ye mun ye ta nin ye jɔnni ye an k'a lamɛn journaliste di k'a dɔn jalaki kuma porokotolen kuma minnu bɛ n'a bi malidenw fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'a bi gɛlɛya don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ nin kuma kunda de tun bɛ nin sarandakɔrɔ in da n tigɛr'i la sarandakɔrɔ bilali Njarakata a n'a ka nunɛtu koyokoyolen e yɛrɛ bɛ Amérique hali u ma nunɛtu ɲuman don ɲɛna nin kɔni min ye a ko yɛrɛ tɔkoya ne ya
halat se ka papier min dira maka ko kala halat se ko kala iko labene ndede sabani kala ko akika don majugu de benin jula joni sodi ka don ni muso ika don majugu de ba jula ka sabo ke minye uye ni laben minye tobu ye kata se javanduma uye muso yi laben joni sodi ka don wasa akoni kata kalkara una joni sodi ka don ani che mi minyo na to don minye jofi joni sodi ka don mami na klala jobu kele ka pumata tobu baraka nyo ala je ako wuli ka do buloka jatemine buloka ni muso saranda inde taranga na mungana mutuma fo yoni sodi ka do na boa da kwa maben kuma invo kana bla bila minye réseaux sociaux yoni sodi ka do kuma baraw télévision zo mali de bela jele baraki tafo danga dale do ni ndeni ngabi ala de be faraka do ati shisoro ngo fe ko mali de baraka danga de ambalmo nintunye dabatu ngaraye aye nyafoli minke sorobani musorobaw ne hakilla ka fo au bela jele mbora ni ko injona wala sa au kase ka nyedoni kala ni ma ko fole nyere joni tablo jmo mbala angania e munde mali kono yala mali don ka nyeta ya ka miriya ewa ambalmo ma don nana nyininga amfe ma mimbe ni ma ko fole ndon kosebe ina fo bubu mabel jawara ale woleli minke gandi malien ka lasiu keneka bubu mabel jawara ya jira ka fo ni ma ko fole minye ni barake halni ayasoro malide ma million chama de fitnelendo akrobi ko dunya tonsoba ka bolo fara mimbe anga jamana kono nan ko ma ko minisma o maude ye ni dein lamo ka klaka ablaka mali jamana kantigu ka baraw la goshi sorobani musorobaw yani anga amnata diko ere lame kadaga au chama be kumpana bi mawbe nyini ngalila yala ni demsei kadaw kloka ka fo makrobate amnata diko ere ne re rasjal ne hakili bala awolo ba nu kwama ko madam diko abe kulumi kono anga jamana kono flaw yero ka yere tanga kulu nan kwama ko tabital pulaku awolo ba yo tondenye ayre tumbe tabital pulaku demsen ka tonje kulu kono no e bureau de jeunesse ambe domina inafobi kwa bora o kono kadaka wati min tun kalfalendo ala o wati forila amnata diko ko tabital pulaku masunyama badu halni ayasro antena tabital pulaku jalakini keneka kwa bora tabital pulaku la be diro minabi dunya tonso baka chake bonda so be dunya konobi olu de ye ni dein lamo ka blaka mali doya ka mali la goshi ka ke dabalban ko baye anga jamana kono ka ke kumasuli ko baye ka ke mali kumasuli denye ko amnata diko ere kera mali kumasuli dende waneni amnata diko ere sorobani musorobaw andela ka bo Bamakoya ka tafo Bamako bodala nyamana ka ubara mamunu deguna kabo sigiro la nankuma ko de déplacés de guerre ani nere andela ka boya ayre ka bolma fena antara kata ulu nyininga o kibaro yan lasira an ka do kibaru keneka wa ne ba don halne aya soro mali jo sariatiku ye ne welebi mamiye ni tieni wale indo anga jamana kono mamiye ni mangutu tie kuma ilase ama ka foko somaw tala somaw bala mali kono nga ka borom na be kariyendi dusu kuma tede do kibaru kuma do jamana nyamaw ni ko ina turata ni jigina be ke mogola ambe jigawla de wallahi ambe jigawla bu mabel jawra fana ye nyefoli minke amnata diko ye ni lagoshi minta ka mali deun segre duya tonso baka keneka ko ale tara mali deun togola ka soro ngalondo bu mabel jawra nyefoli kanye ibe amnata diko dowa chorobani musoroba klobila nga bido kibaru keneka ikani ni ngali anyana kosobe amnata diko ibe ka fo Cheikh Diko Dendo ani honorable Fatmata Diko jeje Diko Dendo abare député yake douansan samba fla ni wolonvla la député koro Dendo ni faga député yake jamana ko abare député yake promotion 2007 Fatmata jeje Diko o Dendo ibe ka fo chokoroba avale fatura ala ka hinala no Cheikh Diko yi ache oye okumuna politicien baye amba fo mima ko Moulay Oumar Aidara no e PDC président Amadou Toumani Touré ka tombe ni ala ka hinala Amadou Toumani Touré ka tombe no e PDC o président o musodo ibne ka fo frusiri kera maba chamambe muso inolu be nyogondo mali kono mala falen chama munu nuye ma kodonen bawye ibne ka fo ko mbola kodonen do organisation be na ma fama ko Kisal o président de do organisation Kisal o président do ibne ka fo muso ye wulika jo chaman ke 2015 bunti frapula be 2015 dete bunti ka frapula o frapu mun kera armée mali nani francio ke nakara mangambay ay chesiri ko la passable avec organisation kuna na ba fama organisation Kisal olu be hakew ni jowde barake ibay ka fo warew ni e michete mesra olu laklani baro o gela munu be o be wulika jo ke o domaine ne konnala o de sen fin aka wulika jo boyale o la ibne ka fo ministre a repéré au de la
ka cɛsiri bonyalen o baara la o kumana français ka service de renseignement olu y'a recruter à travers la MINUSMA muso yɛrɛ bɛ baara kɛ FENIA pour la Fond des Nations Unies pour la population a bɛ baara ko la a ka organisation n'o o ye organisation kisale o ni MINUSMA yɛrɛ ye contrat caman d'u ma gosi a hakili la kabini kuma jan donc kana n'a ye sisan u y'a recruter par tubabu y'a recruter maintenant ou est bourse d'ama kata États-Unis formation B sur maintenant les jeunes leaders la formation des jeunes leaders politiques il va qu'à à travers formation que Amérique jamana kan a mené un doni a mené ou a préparé des 6 ans kala sinkana Mali contrôle la ni bara yere kelila discours d'ama à travers la France parce que il va qu'à chaque fois moi mon me chellinge ou ni français de kasuru ibna doni de la mais comment mon fo ko français de États-Unis ko fait États-Unis be français ko fait il va qu'à nous mo fla bébé barake na ministre be nous be ka tide la ibna ka dutu fo itala ni a chien fly ni surprise be angwa gouvernement soro ka fo mo hore de be takata kuma Mali to la Mali la nyembo ute mamindo Mali la te mamindo o kuma ka soro mo shima wele ga ala e kunun take kuna wole Malima kunun jemo ya donc ka fo ni a chien frotte chien flatte abe mo munun blakana kubna kuma Mali dew to la Mali tu don Mali ti u boro don kunun sal kono abe to ko kuma konna la na e kuma ta ka ramase ka jingana abe le ka fo ale mi ministre des affaires étrangères ale tenin don wale ma boni nali kalama donc ni e Mali société civile ta kalaje chaque fois ministre ne be mo recruter ministre ne be mo ta Mali yɛrɛ maaw tɔgɔ la ni muso min filɛ nin ye siɲɛ kelen tɛ fila tɛ a bɛ bɔ ka lagosi ta ka armée Mali sɛgɛrɛ san 2015 wagati n y'o kuma f'i ɲɛna fɛn min ye o gɛlɛya minnu tun bɛ camancɛ bolo kan a ye kuma caman fɔ nka au lieu de a ka français armée acquise sisan olu y'a ta k'a former basala tun bɛ kɛlɛ min kɛ o don o tun bɛ armée Mali ni français de contour la français y'a recruter o de la sisan k'a dilan k'a bila Mali yɛrɛ armée contour la barisabula olu de bɛ mɔgɔw ɲini kungo kɔnɔ ni français ka médiaw bɛ yen olu de bɛ taa seereyaw kɛ Mali yɛrɛ armée contour la armée bɛ lagosi cogo jumɛn a ka kunu seereya bɛ tali kɛ mun kan a ka kunu seereya bɛ tali kɛ kuma caman ni MINUSMA ka mandat bankuma sera u bɛ wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ ka attaquew caya maliyɛnw nana sɔmɛ o la armée bɛ yɔrɔ min na ko bi MINUSMA ka wulikajɔ Barikani taara fɛn bɛɛ mɔgɔ si tɛ yen tun donc i bɛna fɔ k'i bɛ taa armée Mali la gosi ni mun ye u bɛ rapport trimestriel de ta i b'a ye k'a fɔ Nations Unies bɛ rapport minnu bɔ o kumana u b'u profiter o de fɛ chaque fois ka mɔgɔ dɔ bila ka na témoignage kɛ barisabula attaque tɛ se ka kɛ bilen MINUSMA yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ka mobilité jɔlen don France gɛnɛ ka taa n'an ko ko kuma bɛɛ l'armée monte en puissance o kɔrɔ ko MINUSMA ka mandat ko nin y'a bannen donc i bɛna ye k'a fɔ Malien minnu bɛ baara kɛ Nations Unies yɛrɛ ka organisation kɔnɔ ni muso in tun bɛ baara kɛ FINAPU de la o bolofara minnu bɛ yen u ka tɔnw de b'u bolo nin ye réseau de bɛ Bamakɔ kɔnɔ bi nin npogotiginin ni nin cɛmisɛnnin nin ye réseau ba de i bɛ ka fɔ réseau ba de don maa politicien caman de bɛ nin kɔfɛ i bɛ mɔgɔ caman dɔn i bɛna dɔn parce que jamana bɛ n'i jɔ a jɔyɔrɔ ni sen de k'o de bɛna bɔ na gandi fo ka diɲɛ wuli ni maa ma kɛ de welela k'a fɔ k'i ka taa Nations Unies tribune sanfɛ walahi i b'i kali Nations Unies yɛrɛ mun ye Nations Unies tɛ sugu ye ko mɔgɔ bɛ don i yɛrɛ ma kabini i bɔtɔ dɔ de b'i dilan dɔ de b'i labɛn nin bɛɛ diɲɛ Nations Unies ka bolofara min bɛ yan n'o ye MINUSMA ye ale de bɛ nin bɛɛ labɛn ka nin bɛɛ accréditer Mali yɛrɛ contre la minnu bɛ se ka taa nin seereya jugu ninnu kɛ seereya in bɛ tali kɛ mun kan a bɛ tali kɛ armée Mali bɛ ka monter en puissance tiɲɛ don muso in ka kuma la a b'a yɛrɛ k'a fɔ yan'an ka fɛn bɛɛ don marifa ni muru ni fɛn na an t'a lajɛ an ka kɔngɔ lajɛ wa an t'a lajɛ an ka ji lajɛ wa an t'a lajɛ an ka minɔgɔtɔw lajɛ wa an ka budget équilibré o de an ka taa marifa ni avion bɛɛ san k'an ka budget bɛɛ don o la munna an tɛ dɔw don adamadenya ni jo fɛn yɔrɔ la a bɛna fɔ o yɔrɔ la ko munna k'an tɛ an ni MINUSMA cɛ acquis minnu bɛ yen munna an t'olu labaara ka dɔ fara o baara kan ale dɔ b'a jaabi o yɔrɔ la ko mais k'a ɲinɛna k'a fɔ ko Mali ni MINUSMA cɛ i b'a k'a fɔ Mali ye nɔgɔya caman kɛ MINUSMA ye n'a sɔrɔ daluya b'a bolo MINUSMA ka wulikajɔ caman bɛ yen Mali y'a bɛɛ yamaruya a k'a kɛ nka a bɛ taa yɔrɔ min na Mali b'a yɔrɔ de dɔn a b'a yɔrɔ de ta k'a fɔ Mali i bɛna k'a fɔ mission foyi tɛ MINUSMA na Mali la o siratigɛ de la muso in hakili bɔra ka kuma kelen fɔ kuma in a kun kan k'a fɔ an bɛ don min na ko bi terroriste minnu bɛ taa ka taa Bamakɔ danfɛnw na barisabula ni rapport ni nana kuma bɛɛ ni rapport ni kalan kuma sera i b'a k'a fɔ Bamakɔ ni Katina lamunu gosugosulu bɛ kɛ yen pour que k'a yira k'a fɔ a ko armée bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ tiɲɛ don a ye MINUSMA gɛn tiɲɛ don a ye Barikani gɛn mais hali bi terrorisme fanga b'a la ka bonya o seere ye mun ye i b'a k'a fɔ Bamakɔ n'a don dɔw la attaque b'a la ka kɛ mun de kɛra kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye olu MINUSMA kelen de bɛ terroristes ta mobili la parce que u tɛ contrôler ka t'u bila bɔdaw la u b'u ka forfait kɛ u bɛ don kungo kɔnɔ ka taa donc nin ye an yɛrɛ denw dilantɔ ye a bila an yɛrɛ la faso contrôle la minnu ni Malien jamana y'u dilan u ye kalanw kɛ yan ka furuw kɛ yan silamɛ furusiri yɛrɛ kɛr'u la koyi silamɛ furusiri kɛra nin na k'a silamɛ furusiri kɛlen don dentigi don burantigi don jamutigi don cɛ ye politicien ba ye politicien mɔgɔbaden don a lakodɔnnen don o de filɛ ka bɔ bi
jamana kama a bɛ disu ni kala waati min na a b'a kunbiri mɔlɔya bolo i yɛrɛ b'a dɔn k'a sɛbɛnna ka d'a ma o de y'a kɛ société civile ɲɛmɔgɔyaso bɛna bɔ ka déclaration kɛ k'a nin y'a siɲɛ 2 ma tɛ dafa 3 la barisabula plaintes ni hakɛw de bɛna ladon pour la haute trahison de la nation o de bɛna ladon non fo ka diɲɛ wuli nin 2 tɛgɛ tugun nin na an ka jamana ye arrangement bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kunnafoni bɛɛ sɔrɔla ani jɔn kumara ani jɔn ye nin labɛn o kumana yanni u kun ka muso in bila nin baara na n'o ye Aminata Diko ye u kun ye muso wɛrɛ de ta k'u b'o don baara in na mais n'o muso tiɲɛna ɲɔgɔn ye o ma sɔn parce que u ka protection an'u ka ladonni o ma sɔn a ma nka i b'a dɔn k'a fɔ dɔw tora nata ni wariko ni tɔgɔ la a ka fɔ ko i taa Nations Unies tribune na k'i se ka lagosi k'a jamana sɛgɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ale ka sɔrɔ ka bila place la sinon o de y'a kɛ a ka discours kalantɔ a bɛ titubé dɔɔni i b'a ye k'a fɔ a bɛ békeye dɔɔni plutôt kuma bɛ bɔlon da sabla min kun kan ka préparer no kun kan ka kala o désistera à la dernière minute u yɛrɛ de ta kana n'a ye donc France ko c'est renseignement kelen ka recruter olu ka sɔrɔ ka a labɔ ka labɛn o la mais olu y'a di américains de ma parce que a taara formation min na ye mais France yɛrɛ dɛsɛra cogo min na yɔrɔ min na Bouba ka ciden kɔni kɛ France donc a taara États-Unis yɔrɔ min na n'a taara kalan u y'a bila ka taa formation dɔ la ko formation des jeunes leaders politiques à travers olu ka formation ga yɔrɔ u bɛ aw ka denmisɛnninw de ta minnu bɛ se ka bila jamana faamaw la ko jeunes leaders politiques olu tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye ka i ka fanga la gosi ka jamana kumakan la gosi ka armée la gosi an ka monter en puissance k'o bɛɛ kɛ fu ye i b'a ye k'a fɔ nin muso in bɛ a fɔ nin yɔrɔ de la armée maliyɛnni a bɛ ka bingali kɛ a b'a la ka tiɲɛli kɛ kuma o kuma n'a bɛ tali kɛ ka an ka effort la gosi a ka kuma bɛ tali kɛ ka na o de la donc dɔwɛrɛ t'a la mɔgɔw b'a fɔ ko muso in lakodɔnnen tɛ a lakodɔnnen don organisation Kisal o présidente don a ye baara kɛ FENIAP la a ka organisation Kisal contrat kun b'o ni MINUSMA cɛ ni témoignage ni baara jugu minnu bɛ camancɛ bolo kan o kunnafoniw kun bɛ yen a recrutera Bargani de fɛ Bunti mankan wulikajɔ fɛn na a kun y'o dénonciation ninnu kɛ o y'a recruter o de la donc kɔfɛ k'a di Américains ma olu y'a former ka n'a bila Mali la. an balimaw nin tun ye Bubu Mabel Jawara ka lasi ye ka kɛɲɛ ni Aminata Diko yɛrɛ kunkan ko kibaruya ye an danganalen don a la k'a fɔ an ka jamana sariyatigiw jo sariya matarafabaw bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka nin maa kofɔlen in wele a kana ɲɛfɔli kɛ n'o kɛra Mali lagosili a bɛ ɲɔngiri nka bamananw ko dɔ bɛ ɲala dɔ bɛ a cɛlakaw la an ka jamana société civile ko k'a fɔ anw de jamana yɛrɛmarakulu ɲɛmaw ye an bɛ don min na fo bi société civile fana jɔlen tɛ dɛ an k'o tiɲɛ fɔ n'a ka di yɔrɔ min na an ka jamanadenw yɔrɔw ka yɛrɛmarakulu bɛ taa yen de jamanadenw bɛ tɔɲɔ jamanadenw bɛ sɛgɛn hali jamanadenw bɛ gɛlɛya min na société civile maaw kan ka kɛlɛ min kɛ u kan ka wulikajɔ min kɛ u fana ma jɔ u jɔyɔrɔ la dɛ an ka jamana mɔgɔkɔrɔbaw nin bɛɛ de kɔfɛ Aminata Diko min ni Daba Tunkara y'a jira k'a fɔ fasoden jugu don Mali buruja ma don Mali mankutu tiɲɛ ma don hali ni anw tɛna tɛmɛ o kan ka d'a kan ni Aminata Diko in a woloba k'a fɔ k'a ye ko kɛ Mali kɔnɔ malidenw jɔra la o ma deli ka kɛ wa duwanzankaw yɛrɛw ka wasaden tun don waati min na a tun bɛ duwanzan wasadenya la a ye cɛsiri ni wulikajɔ min kɛ duwanzan ɲɛ t'a la a woloba ka baara ma dogo maa la hali a bɛ kulu min kɔnɔ n'an ko a ma ko Tabitali Pulaku yɛrɛ a bɛ jɔda min na jamana in kɔnɔ fulaw ka hakɛw ani siya woloma kuma minnu bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ Tabitali Pulaku fana bɛ jɔda ba la dɛ nka maa dɔ bɛ bi la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba o tɛ k'i ye dɛ Aminata Diko ma k'a ba ye a ma kɛ Tabitali Pulaku ka hakilina ta ba ye nin kɛra faso kumasuliden de ye a ye kɔrɔfɔ min fɔ Aminata Diko ye kɔrɔfɔ min fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw yala an tɛ fara ɲɔgɔn kan k'o lamɛn wa diɲɛ tɔnsoba ka lajɛ kɛnɛ kan a taara kɛnɛ min kan hali n'a y'a sɔrɔ a ma wele o kɛnɛ kan a taara a yɛrɛ ye de duɲa jamana minnu bɛ Mali juguya la ninnu de ye nin maa kofɔlen labɛn k'a bila ka taa nin kɛnɛ kan Mali jamana ɲɛmaaw ka jɛn tɛ wa u t'a joona nin yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo di de an ka Aminata Diko lamɛn an b'a bayɛlɛma aw ye an ka jamana todunkan na. Monsieur le Président du Conseil de sécurité, Mesdames et Messieurs les membres du Conseil de sécurité, Excellence Monsieur le Ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale du Mali. Ne bɛ diɲɛ tɔnsoba ɲɛmaaw fo ani a baarakɛbaw wa hali Mali jamana ministre min ka baara ɲɛsilen don Mali ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ma n'an k'o ma ko ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale di Mali aw ye nin mɛn dɛ a ko di Mali o b'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ tɛ maliden ye Aminata Diko de ye nin kuma fɔ kabini nin yɔrɔ la nin ye dɔgɔyama de ye ka lase an ka jamana ɲɛmaaw ma nin y'an den de ye koyi nin y'an mɔden de ye min bɛ k'an lagosi nin cogo in na duɲa ma ɲɛkɔrɔ kuma min dira ma wa kuma dira ma Mali jamana kantigiw de tɔgɔ la. Monsieur le représentant spécial du secrétaire général des Nations Unies et chef de la MINUSMA, intervenir devant le Conseil de sécurité comme membre de la société civile est non seulement un privilège pour ma modeste personne, mais ne ka kuma duɲa tɔnsoba ka kɛnɛ kan bi
dunya yɛrɛmarakulu yɛrɛw tɔgɔ la n'an ko a ma ko société civile ko ye kunajaba de ale yɛrɛ tɔgɔ la bi kunaja min n'a nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka s'a dan na. Une grande responsabilité, celle de porter la voix des sans-voix, la voix des filles et des fils du Mali. Wa ko ale bɛ kɛnɛ min kan ale taara ka taa Mali maadegunenw ka kuma de fɔ maliden cɛman ni musomanw maa minnu bɛ yen n'u kumakan tɛ san sɔrɔ la voix des sans-voix ko ale de ye olu kuma da ye diɲɛ tɔnsoba ka kɛnɛ kan kabako. Mon pays dont je suis fier. Le Mali continue de faire face à des défis complexes. La menace des groupes terroristes est toujours présente et touche aujourd'hui les 4 coins du pays. A ko Mali bɛ dako min na bi a dogolen tɛ maa la Mali bɛ ka waati gɛlɛman de latɛmɛ n'i ye banbagaci marifatigiw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔw lajɛ an ka jamana kama mankutu tiɲɛ min ani faliwale min taalen b'u fɛ k'an ka jamana kɛlɛ kabini waati jan nin kɛra sabu ye ka Mali jamana degun kosɛbɛ a ko o de ye ale Aminata Diko yɛrɛ miiriya ko ye bi diɲɛ tɔnsoba ka cɛsiriw. Les attaques visant les forces de défense et de sécurité s'étendent de plus en plus dans le sud du pays, notamment dans les régions de Sikasso. Ko magwɛ minnu taalen bɛ banbagaci marifatigiw fɛ k'an ka sɔrdasiw kɛlɛ ko wulikajɔ min kɛlen bɛ banbagaci marifatigiw fɛ k'an ka sɔrdasiw kɛlɛ bi ko wulikajɔ ninnu bɛ ka dansago i n'a fɔ Sikaso mara la. Kulikoro ani Kucala et Kayes. Fo ka se Kayikaw yɔrɔw ka dugu ma. Même aux alentours de la ville de Bamako. Wa ko hali Bamako n'a lamini duguw la dugu minnu kɛlen bɛ ka dancɛ bɔ ni Bamako ye banbaganciw bɛ nin bɛɛ lajɛlen na. D'autres attaques, donc certains par engins explosifs improvisés, visent les véhicules de transport en commun, les convois logistiques, humanitaires et même des casques bleus. Wa ko ninnu bɛ fɛlɛli kɛ cogo min na mugu fɔlɔw de bɛ kɛ u fɛ wa mugu fɔlɔ minɛnw de b'u bolo kuma dɔ la u bɛ o de da an ka sira yɛlɛkɛw la ka se ka tabaw makɔnɔ i n'a fɔ donnifɛn girin tabaw jama doniba bolimafɛnw n'an ko ma ko transport en commun nafolo bɛ sara ka maaw doni ka taa dugumisɛn ni dugubaw kɔnɔli min kɛ o bolimafɛnw de ye transport en commun ani des véhicules de logistique bolimafɛn minnu bɛ yen ni duɲa yɛrɛ minɛn kuraw duɲa yɛrɛ bayɛlɛmali kura minɛnw n bɛ o kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli minɛnw don ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ da gosi bi bolimafɛn ma bɔ bolimafɛn na an ka jamana kɔnɔ nin de bɛ kɛla an ka jamana in kɔnɔ yan. Les groupes terroristes et d'autres groupes similaires enlèvent et exécutent des personnes, empêchent les paysans de mener les activités. Wa banbagaci marifatigiw ni kulu wɛrɛw de bɛ maaw soɲa wa min ye hali an ka jamana sɛnɛkɛlaw ye u bɛ olu bali ka taa sɛnɛkɛyɔrɔw la. Incendie des récoltes. Wa u mana sɛnɛ min kɛ ɲɔ minnu mana sɔrɔ malo minnu mana sɔrɔ kaba minnu mana sɔrɔ ko ta de bɛ don nin bɛɛ lajɛlen na ka ninnu jeni. Privent les communautés locales des moyens de subsistance ou les obligent à quitter leur village. O bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ nin yɔrɔ ninnu sigibaw ka olu degun walasa u ka se ka u sigiyɔrɔ bila u mago bɛ fɛn minnu na banbagaci marifatigiw de bɛ jɔ n'olu bɛɛ lajɛlen cɛ nin bɛ ka kɛ an ka jamana de kɔnɔ. Selon les statistiques de la matrice de suivi des mouvements des populations au Mali, 412 387 Maliens, soit près de 80 000 ménages, sont des déplacés internes. Maliden minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka na Mali dugubaw kɔnɔ ni kɛlɛ kɛra sabu ye an ka dɔn kibaru tɛmɛnen na ɲɛfɔli k'a la k'a bɛ taa fɔ maa 400 ani kɔ la ko ninnu de ye malidenw ye minnu bɔra u sigiyɔrɔ la kɛlɛ y'a sabu ye. Dont 54% des femmes. Ko n'i y'o maa kofɔlenw lajɛ bi 100 o 100 maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ko maa 54 de ye musolakaw ye. Aminata Diko yɛrɛ ma kɛ an ka musow ka sonaldonba ye wa kɛnɛ in kan an k'a lamɛn Allahu Akbar. À ces chiffres, il faut ajouter près de 200 000 réfugiés maliens répartis dans les pays de la sous-région. A ko maliden minnu bɛ colo la bi n'u bɛ Mali kɛrɛfɛ jamanaw la an ko o bɛ taa jɔ bi fo maa 200 maa 2000 ni kɔ la bi o bɛ taa jɔ fo maa 2000 ni a ɲɔgɔnna la minnu bɛ ni olu bɛ jamana maa 200 ni kɔ la minnu bɛ ni olu colo la n'u bɛ an kɛrɛfɛ jamanaw kɔnɔ an bɛ don min na fɔ bi. Les femmes sont les premières victimes de cette situation. Wa musow de fɔlɔ ye maa diya dilenw ye wa musow de fɔlɔ ye maa ntɔɲɔnenw ye nin ko la. Elles s'occupent des enfants alors que leurs époux sont en fuite ou disparus. O b'u janto denw na waati min na u furucɛw bolila k'u sigiyɔrɔw bila musow de bɛ denw na don kɛlɛ. Elles errent dans la brousse et ne savent pas exactement où aller. Elles bravent les intempéries et dorment dans des abris de fortune. Elles subissent toutes sortes de violences. Musow bɛ degun min sɔrɔ u sigiyɔrɔ la baloko ka gɛlɛn wa hali sigiyɔrɔko gɛlɛya u bɛ lebu ni lajabaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ waati min na u cɛw bolila kɛlɛ y'a sabu ye ko kɛlɛ man ɲi dɛ. Y compris celles liées au conflit. Celles qui ont pu
dernier, les grandes agglomérations dans le nord et le centre du pays sont en plus victimes de préjugés. ko muso la ka minnu sera ka an ka jamana dugubaw sɔrɔ a kɛra kɔrɔn fɛ o kɛra hali mali faba la bamakɔ yan ko ninnu ye gɛlɛyaw sɔrɔ hali nin yɔrɔ kofɔlenw na ka da ka bisigi jugu de talen bɛ k'u sɛgɛrɛ hakɛw ma d'u ma ninnu kɔni tora yɔli la wa u kɛra kɛrɛfɛden ye mali kɔnɔ halisa u kɛrɛfɛdenya u b'o de la. Et ne bénéficient d'aucune assistance et n'ont aucun espoir. wa ko ninnu ma jate maa si fɛ wa jigiya foyi t'u la u kɔni tolen do u yɛrɛ ye nin yɛrɛ y'a ye a bɛ ka kuma maaw kan maa minnu sera ka bɔ kɛlɛdaga la ka na an ka jamana dugubaw kɔnɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw mali jamana marabolo ɲɛmaw ye wulikajɔ ni dɛmɛ minnu don nin maaw ma hali an ka jamana kɛnɛrɛ ye cakɛlaw maa wɛrɛ tɛ dɛ ne yɛrɛ rajal anw ka kulu dɔ bɛ yen n'an k'a ma ko sentinelle de la république o kulu in anw taara ka taa balo tɔni caman de di an ka jamana maaw ma maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ninnu bɛ dɛmɛw sɔrɔ la b'a sɔrɔ kosɛbɛ nka a jira la diɲɛ tɔnsoba la an bɛna taa diko fɛ ko ninnu tolen don u yɛrɛ ye jigi t'u la dɛmɛbaga t'u la u kɛra fala ye mali kɔnɔ nin ye nkalon kuma de ye. Ni aucune opportunité parce que les moyens de réponse sont limités. wa ko ninnu tɛ se ka foyi k'u yɛrɛ ye dɔwɛrɛ tɛ ka da kan n'u kumana u bɛ lamɛn yɔrɔ min na o ye gɛlɛyaba de ye hali tubabukan fɔli a ka gɛlɛn ni musolaka in ma sɛbɛnfura de b'a bolo koyi cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a bɛ k'o de kalan anw dɔgɔnin don tiɲɛ don nka hali tubabukan kalanni sɛbɛnfura kɔnɔ k'a ɲɛfɔ a bɛ k'a fɔ cogo min na nin ye kumasuliko ye ka ɲɛsin mali jamana ma. Par l'insécurité alimentaire, qui résulte à la fois des conflits. ko nin bɛɛ de kɔfɛ baloko dɛsɛ min congona ko a jaabi kɛra o de ye an ka jamana denw bɛɛ lajɛlen bɛ baloko dɛsɛ la nin ye kɛlɛ ɲangati ko dɔ ye dɛ. Des changements climatiques et du retrait forcé de certains acteurs humanitaires qui appuient des projets et des initiatives humanitaires. wa ko a kɛra sababu ye maa caman bɛ olu tun bɛna dɛmɛ don maaw ma mali kɔnɔ u tun bɛ bɔ jamana caman na ka kɛɲɛ ni banbagaci marifatigiw ka fɛlɛli ye ninnu caman ye mali bila a kɛra jigitigɛ ye an ka jamana maa dɛsɛlenw bolo bi. Et de développement. Armée malienne. ko a kɛra sababu ye k'an ka jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga nagasi mali sɔrdasiw aw t'aw tulo majɔ a bɛna taa diko ye dɔ fɔ dɛ a ko mali sɔrdasiw an ka lamɛn a bɛna min fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw ma. A multiplié ses opérations militaires pour lutter contre les terroristes. ko sɔrdasiw ye wulikajɔw sabati ka tani ka seginw caya walasa u ka se ka dankari banbagaci marifatigiw la an ka dugu kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ. En revanche, ces opérations militaires devraient être régulièrement réévaluées au regard des résultats mitigés constatés par rapport aux droits de l'homme. ko n'i ye sɔrdasiw ka wulikajɔ lajɛ o wulikajɔ ninnu caman de bɛ i n'a fɔ sigala ko u ye jaabi minnu sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ ɲɔgɔn sama b'a jaabiw la wa k'u ye kow kɛ ko min y'a to hakɛ ɲini tɔnw ani hadamaden sariya jo sariya a bɛ se ka boli adamadenw kan cogo min na maa kana bi maa kan ko ninnu de ye mali sɔrdasiw ka baara ko fɔ baara min ni yɔrɔ dɔw la o man ɲɛ dɛ wa siga b'a la an k'o de ma ko résultat mitigé. En effet, on se le dit, la présence des partenaires militaires russes aux côtés de nos forces armées maliennes. a ko rusila jamana kɛlɛkɛcɛw bɛ dɛmɛ ni magoya minnu kɛla an ka jamana sɔrdasiw kɔrɔ bi. Dont la bravoure est à saluer. ko olu bɛ fo k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri n'u ka mali kanu n'u ka jamana dɛmɛli la. Est loin de faciliter les choses. nka ko an bɛ don min na bi ko ninnu ka nali ko ni ko in banni ko ka jan kosɛbɛ ko jɛgɛjɛla ni baji. Ces acteurs sont impliqués dans la commission des violations graves des droits de l'homme et du droit international humanitaire. wa ko rusila sɔrdasi minnu bɛ an ka jamana kan ka na mali jamana yɛrɛ dɛmɛ ko ninnu tɔgɔ de bɛ tɔɲɔni walew la tɔɲɔni wale min n'a kɛra sababu ye ka hadamadenw ni kasara o ni kasara min kɛra sababu ye ni duɲa jamanaw ka tɔn kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira hadamaden jo sariya matarafali kama ko ninnu y'a jira k'a fɔ rusila sɔrdasiw nɔ bɛ nin ko la. Ces violences ont été documentées par des organisations de la société civile du Mali. ko mali yɛrɛmarakulu bɛɛ de bɛ nin ko in joona n'an ko ma ko société civile k'olu kumana nin kan. Et ont été reflétées dans les rapports officiels, notamment du secrétaire général des Nations Unies. wa ko hali duɲa tɔnsoba ka sɛbɛnfuratigi min bɛ yen an'u ka ɲɛmɔgɔba min bɛ yen ale ye jaabi jɔnjɔn minnu bɔ ko nin kuma in dangɛnɛmayalen don hali o ka sɛbɛnfuraw kɔnɔ. Et de l'aménagement. hali duɲa tɔnsoba ka kɛlɛkɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an ko ma ko MINUSMA. Ainsi que d'autres organisations indépendantes et crédibles. wa hali kulu bɛ duɲa kɔnɔ kulu min ni u yɛrɛw ta y'u yɛrɛw ye ani u ka panpara bonyali duɲa kɔnɔ bi olu bɛɛ lajɛlen nin kuma in dangɛnɛmaya. De plus, ka da o kan. au cours de ces opérations visant aussi
à s'attaquer aux sources de financement du terrorisme, ces acteurs s'en prennent systématiquement aux biens des populations civiles, aux objets de valeur, dépossèdent les communautés de leur bétail, qui constitue un patrimoine culturel. Wako mamunuye ni wuli kajo ni dabali ni ferau tige kasi kata malido mbona unina. Kuye anga jamana sigiba uka nafolo utunya, kuka badenya utunya, uka dugu, halu uka bagau, kone shima toe, uye ni mbede jalaki, uye ni mbede sunya, kabubolo. Et a une valeur économique considérable. Ainsi, j'invite les autorités maliennes Mba nyini Mali jamana nyamoro ufe à se désolidariser de ces actes qui pourraient constituer des crimes de guerre et de crimes contre l'humanité. ube ni tabolo jugu mina, ube ni ma tonyoni wale mina, Malido ni kasarali mimeka ke Mali jamana fama ufe, anga sordasu ufe, ana andemeba ufe, kanga yoroma jenya ka boni na kadaka nantura kanimbarake, kwa mena se yorola, choroba ni msorobau, yoromi, amena se yorola choroba ni msorobau, nanga jamana bise ka bin kele kono, nanko mako guerre, dunia kele ba, obise ka bianga jamana ka, ale koni ya unjala ki kabankui, Angela Kira, abe komi fali mimeka ke, ni abo Mali jamana sordasu yoro ukun, atote tode, ni Mali dendo de kabarae, abe ka Mali jala kita, dunia tonso ba nyekoro. À prendre des mesures préventives afin de décourager les auteurs, qui qu'ils soient, et de rassurer tout le monde. J'interpelle, par la même occasion, les autorités judiciaires. Wakwabe kiritikelaou, wele, ni hukumuna ni joro klena. À prendre des actions concrètes Ka wuli kajo ni chesri kenema unke. pour poursuivre les présumés auteurs de ces crimes. Wala sa mamunuye ni fali wale nunke ulu kase ka mene kado sariatiku yero ubolokoro. Ainsi que les auteurs des actes de violence sexuelle Wa hali munuye wuli kajo ke ka bi musula kauka, kunyini, uyero ka jentede, fanga yerela, ka biuka, anko de mako violence sexuelle. et celles liées au conflit mentionné dans le rapport du secrétaire général sur la situation du Mali du 6 janvier 2023. L'armée malienne s'est davantage équipée. Anga Mali sordasu ye menen soro. Mali sordasu ye menen soro ni wati laba nuna. Pour une meilleure transparence, il est souhaitable que les autorités rassurent les Maliens Ko wala sa segesegeli ka kɛ, ko wala sa nin ko in ka kɛ bɛɛ lajɛlen ni dungo ko ye ko fɔ Mali jamana kantigiw ka malidenw ladɔnniyali ɲuman na, ladɔnniyali min ni malidenw bɛ se ka bɔ sɔrdasiw ka baara joona u ye minɛ min sɔrɔ ka da o hukumu kɔnɔna kan. sur les dépenses actuelles, sur les acquisitions d'équipements militaires importants qui permettent de moderniser notre armée. Wa wari min donna la jɔnni taara san minɛ ɲuman don wa minɛ ɲuman tɛ wa ko Mali sɔrdasiw ka bɔ ka tunya fɔ jamanadenw ye dɛ nin ko in kana to tan dɛ hali ni minɛn sanna nka minɛn sanni min kɛra ko ka jɛlenya ka ko la an ko de ma ko transparence a bɛ o de fɔla bi. Rendre professionnelle et qu'elle prenne en compte la nécessité de l'équilibre dans la répartition du budget national par rapport aux autres secteurs essentiels. Wa ko Mali sɔrdasiw kelen kana taa jamana nafolo bɛɛ ta dɛ an ka jamana foroba jigiɲɛba n'an ko a ma ko budget national ko n'u ye dɔ ta u ka dɔn k'a fɔ maa wɛrɛw bɛ Mali kɔnɔ min tɛ sɔrdasiw dɔrɔn ye k'u ka dɔ ta u k'u hakili to an ka jamana marabolo wɛrɛw la ala monnaie Maliden ni monnaie Maliden ni monnaie. Notamment l'éducation. Wa min ye lakana ye min ye lamɔ ni an ka l'école cakɛbonda so ye. Et la santé. Ani kɛnɛyaso. S'agissant du processus et du contexte préélectoral, je me réjouis de la volonté politique min bɛ tali kɛ an ka jamana kalata baaraw nɔbɔli minnu bɛ senna anw fɛ Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko préélectoral o baara minnu bɛ na jujɔn Mali kɔnɔ a ko an k'ale lamɛn hakilina b'a la o fana la. des autorités à respecter le chronogramme des échéances électorales. An b'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u bɛ ko o ko la kalata baara minnu bɛ na kɛ ni bɛn kɛra a kan ko kalo 24 o kalo 24 kɔnɔ baara minnu kan ka kɛ n'an ko a ma ko chronogramme k'u ka ko bɛɛ kɛ u ka n'o lasago dɛ bɛnkan kɛra min ye ko Mali jamana kantigiw ka o bɛnkan lawaleya. À cet égard, je souhaiterais plaider pour le respect des libertés publiques et l'espace démocratique garanti par la Constitution afin de permettre aux filles et fils du Mali de s'exprimer librement. Ne b'a fɛ Mali kana kɛ gwara don jamana ye ka gwara don maaw la a fɔra ko bɛɛ y'a warala kuma dira bɛɛ ma maaw ka kumaw fa jamana kɔnɔ Mali sariya sunba de y'a fɔ ko ka sira di maaw ma maaw ka se k'u fɛ la fɔ k'u haminakow ganse. Pendant le processus que nous voulons inclusif,
transparent et crédible. Wa kuba fe hali kalata bara munu mena ke akake jeleya kono kliniya kono ani olu yero ka laɲini na wala sa furuku ni ɲɔgɔn faamuya baraw kana ya kono. Monsieur le Président, anga ɲɛmɔgɔ, la mise en œuvre de l'accord de paix issu du processus d'Alger anga jamana Mali ako bɛnkan sɛbɛn min tɛmɛna Mali jamana ni jugu marifatigiw cɛ n'aw hakili b'a la an ko ma ko accord d'Alger a bɛ n'o de ɲɛfɔ sisan an k'o fana lamɛn. de l'accord de paix issu du processus d'Alger n'a pas connu d'avancée significative. Bɛnkan sɛbɛn ni ɲɔgɔn faamu sɛbɛn min tun kɛra ani banbagaci marifatigiw cɛ k'an bɛ don min na i ko bi ko ɲɛtaga foyi ma sɔrɔ a la ɲɛtaga min bɛ se ka na ni jigisigi ye. Autant la participation des femmes est restée insuffisante. Wa hali musow sen donnen nin ko la o dɔgɔyara kosɛbɛ musow kɛra kɛrɛfɛdenya la. Malgré l'adoption de la loi sur les quotas de 30%, a don tun fɔra k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ ko ni ko ko bɛ kɛ jamana kɔnɔ ko 30 kɛmɛsigi la k'o ye musow ta ye. considérée comme une victoire majeure, les attentes restent entières. An tun hakili la k'a fɔ nin y'an ka se sɔrɔlen de ye duniya gun kan musolakaw nka ko kɛra jigisigi ko kɛra dusukasiko ye a ma kɛ nisɔndiyako ye olu yɛrɛw bolo. Les femmes maliennes souhaitent jouer un plus grand rôle dans les aspects de la mise en œuvre de l'accord de paix, notamment à travers les différents mécanismes. Je voudrais saluer le dénouement heureux dans l'affaire des 49 militaires ivoiriens. M'a fɛ k'an da don nisɔndiyako la min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire sɔrdasi ma 49 ninnu ka bilali la. Nin den kumana dɛ. Qui ont été graciés par le président de la transition. Minnu lahinɛra an ka jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ b'a fɛ colonel Assimi Goïta. Après avoir été lourdement condamnés par la justice malienne. O tun ɲangili ba min kɛra bereba min tun dar'u kun an ka jamana sariyatigiw fɛ Assimi Goïta y'u mangoto a y'u mangoto. Cette mesure encourageante s'inscrit dans la voie de la normalisation des relations avec les voisins et du règlement des contentieux bilatéraux par une diplomatie responsable. Nin baara min kɛra sabu ye jigiw ma tiɲɛ wa jigiɲaba ma tɛmɛ an n'an kɛrɛfɛ jamanaw cɛ ka da ka ko wɛrɛ b'a n'u cɛ min tɛ nin ko ninnu ye i n'a fɔ relation bilatéraux jamana fila in ka bolo di ɲɔgɔn ma baaraw fanga ka bon cogo min na ko nin ko in banna nin cogo la o ɲɛ na. J'exhorte la communauté internationale et tous les partenaires à accompagner le Mali. N b'a ɲini duniya jamana yɛrɛma hɔrɔnyalenw fɛ ani diɲɛ tɔnsoba fɛ u ka cɛsiri ni wulikajɔw kɛ ka dɛmɛ don an ka jamana ma o jamana n'o ye Mali ye ka dɛmɛ don Mali ma anw bɛ jamana min kɔnɔ anw ka jamana. Les réformes déjà entamées, mais surtout à explorer les opportunités de développement durable. Wa u ye cɛsiri min kɛ ka ban o yelen don wa u kan'u bolo jigin dɛ u ka dɛmɛ lase Mali ma walasa Mali ka se ka bɔ a yɛrɛ la wa dɛmɛ in ka kɛ badabada dɛmɛ ye a kana kɛ tile fila dɛmɛ ye dɛ n'o kɛra malidenw fanba bɛ lafiya sɔrɔ nin ko la. Car en l'absence d'un véritable développement au Sahel, le phénomène du terrorisme et l'insécurité demeureront le quotidien des Maliens. Daka ni nin baara ma kɛ an bɛ don min na i ko bi lakanabaliya min bɛ yen ani banbagaci marifatigiw ka sariya min bɛ bolila Mali kɔnɔ bi o ko tɛ se ka ban dɛ ko fo diɲɛ ka Mali dɛmɛ de Mali ka bɔ nin ko in kɔnɔ. J'invite les autorités maliennes n bɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw wele à mobiliser les moyens, u ka cɛsiri ni dabali ni fɛɛrɛ ni magoyanw tigɛ joona. trouver des alternatives de partenariat avec les acteurs humanitaires. U ka siraw bɔ joona sira minnu bɛ se ka kɛ bɛɲɔgɔnya baara ye ani maaw cɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye an kanuɲɔgɔnw ye ani an dɛmɛɲɔgɔnw ye minnu bɛ se ka dɛmɛ don malidenw ma malidenw minnu tɔɲɔlen don kosɛbɛ Mali kɔnɔ. En faveur des déplacés internes, dont le nombre ne cesse de croître. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ segin a kan tuguni u ka nali ka kɛ sabu ye k'an ka jamana maa taamalenw minnu bɔra u sigiyɔrɔ la kɛlɛ y'a sabu ye ka olu dɛmɛ hali ni a y'a sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi don o don jamaba de bɛ ka fara nin kan. Du fait de l'insécurité. Lakanabaliya y'o sabu ye. Et s'intéresser à la réouverture des classes. Wa Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa l'école-so minnu datugulen don l'école-sow ka dayɛlɛ. Les zones affectées. J'invite les autorités à renforcer la collaboration avec la MINUSMA. N b'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ baara ɲɔgɔnya min b'u ni MINUSMA cɛ u ka baara ɲɔgɔnya in fanga bonya kosɛbɛ u ka dɔ fara a kan u kana MINUSMA to yen dɛ. Et à capitaliser les acquis des effectifs et moyens logistiques. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin de ye kuma bɛɛ ye ka da kan nin musolaka in sugantira MINUSMA de fɛ a bɛ kuma o kuma la bi duɲɛ tɔnsoba ka kɛnɛ kan MINUSMA ka janfaw de kɛra sabu ye o de kama ko n'i ye dɛgɛ min walahi i bɛ dɛgɛ min kan fɔ n'i ye naji min jubatɔ naji min hali n'i m'a fɔ den n'a fa bɔlen i bɛ kuma dɔ sɔrɔ k'o fɔ kɔni
ministre min y'a bila nin baara la a filɛ k'o ministre de mankutu n'a ma ɲɛ k'a fɔ malidenw y'a jira k'a fɔ ministre ka ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ nin musolaka in bilalen de bɛ nin baara la ka se ka ministre sɔrɔnali don nin ko in na a mana tigɛ da o da la an ka do kibaru nata ninnu na aw bɛna ɲɛfɔli jɔnjɔn mɛn nin ko in na a ka kɔrɔfɔ kuncɛ kɔrɔfɔw an k'o lamɛn an ka sɔrɔ ka Mali yɛrɛ ministre Abdoulaye Diop ye taali min kɛ nin kɛnɛ kelen kan diɲɛ tɔnsoba ka lajɛ kɛnɛ kan a dabali banna kosɛbɛ an ka Aminata Diko ka kuma kɔrɔfɔw lamɛn an ka Abdoulaye Diko fana an ka jamana ministre des affaires étrangères ka kɔrɔfɔw lamɛn aw bɛna faamuya. Disponible pour la protection des civils et la lutte contre le terrorisme à travers un partenariat coordonné et sincère. Enfin, j'invite kuma kuncɛ la mɛ weleli kɛ les autorités à assurer une protection plus équitable de toutes les communautés et ka ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka ladonni kɛ ka ɲɛsin an ka taabolo bɛɛ lajɛlen na an ka siyaw bɛɛ lajɛlen na maa kana bɔ maa la bɛɛ lajɛlen ka se ka lakana bɛɛ ni lakana ka kan Mali kɔnɔ wa n'u bɛ lakana kɛ n'u bɛ ko o ko kɛ u k'a kɛ jɛlenya ni tilennenya kɔnɔ maa kana fisaya ni maa ye. Publiquement toute instrumentalisation ou stigmatisation sur l'appartenance ethnique et renforcer le dialogue. Wa Mali jamana ɲɛmɔgɔw kana maa si lamɛn k'a fɔ k'u bɛ wulikajɔ ni kɛlɛw kɛ ka kɛ siya woloma ko ye k'u k'o bɛɛ lajɛlen dabila ni ko bɛ yen bi Mali kɔnɔ. Avec les communautés affectées. U kan ka taa de ka taa kuma ni an ka jamana sigibaaw ye kɛrɛnkɛrɛnna minnu bɛ an ka jamana dugumisɛn ni dugubaw kɔnɔ siyaw kɔni ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka bonya jamana kɔnɔ siya ma wusa ni siya ye dɛ. Pour apaiser les tensions. Walasa basigi ka na ani ɲɔgɔn faamuya ka na. Et les conflits existants. O bɛ kɛ sabu ye ɲɔgɔn faamuya ni furukufuruku min b'a ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ jɔ. Je vous remercie. N b'aw fo ka wale ɲuman dɔn k'aw barikada. An balimaw nin de bɛ dansiri k'an ka bi do kibaru la do kibaru min lasiraw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Gawusu Jalo Rasjal ka bɛn bi araba do février kalo tile fɔlɔ an bɛ foli lase an teriw jɛɲɔgɔnw kanuɲɔgɔnw bɛ dunuya fan o fan jama ka ca kosɛbɛ an dalen don a la k'a fɔ an ka bi do kibaru kɛnɛ kan aw ye faamuyali jɔnjɔn k'a la an bɛ Katibugukaw fo Kalifu Jakite Alayi Jalo Isaka n'a ka jama ka foli lase Elhaji Fasibɛ Keyita clinique Lac Télé a bɛ baara kɛ Ala ka waati wɛrɛ jira an na inchallah.